tanuni o be di renouveau télé lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma maa o maa bɛ ka an lajɛ ni wagati kofɔlen na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ko bɛɛ k'i bisimila bi alamisa renouveau matin kan. Bi alamisa ye juin kalo tile fila san ba fila ani mugan fila aw ni sɔnjalen bɛ aw bisimila i n'a fɔ don tɛmɛlenw na solika wuli kɛbagaw aw ni ɲɔgɔntuma aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera aw ka baarakɛyɔrɔw la an ka foli bɛ aw ye aw minnu fana bɛ sɔgɔ anw na sokɔnɔnaw la don o don an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲinɛ aw kɔ cogoya si la arajo renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma arajo ɲɛlɛnnin ka bɔ segu ko segukaw ni sɔgɔma arajo bɛnkan ka bɔ kɛrɛwani arajo tiɲɛdugu ka bɔ jura arajo futa ka bɔ yanfoyila arajo bɛsago ka bɔ kucala arajo kanaga ka bɔ joro arajo kumakan ka bɔ bila arajo jigiya ka bɔ san arajo nado samaya ka bɔ ɲɛwulini arajo dame ka bɔ bɔrɔn arajo faso kanu ka bɔ welesebugu arajo ciba fm ka bɔ kati falajɛ arajo nema fm ka bɔ kasaro arajo tolerance ka bɔ mopti arajo miracle fm ka bɔ buguni arajo kusata 2 ka bɔ jalakɔrɔbugu arajo altakadum ka bɔ sikaso site internet mali bamada ka bɔ faransi arajo mamelon ka bɔ kebila ka fara tamani kan an ka foli bɛ kanubaga jamakulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ k'i bisimila bi sɔgɔmada in na renouveau matin ale kan maa minnu fana bɛ bɛn ni jɛmukan ye rediffusion ye ni o bɛ bɛn su kɔrɔbalenba ma an ka foliba bɛ u ye nin wagati kofɔlen in na ko ala ka dugu ɲuman jɛ an bɛ don jɛmukan kɔnɔna la sisan an ka dibila baara kɛbagaw u ye labɛn bɛɛ lajɛlen sigi sen kan sisan kunnafoni kɛnɛ o bɛ na dayɛlɛ aw ye sɔgɔmada in na studio bamidaw kɔnɔna la yan nɔ an maa fila bɛ yan isa kaba sidibe ka fara fanta tomota kan amadu el konare ale ma se ka kumaso lasɔrɔ isa kaba i ni sɔgɔma fanta tomota ka sɔgɔmada fɛ foli di ma ka sɔgɔmada fɛ foli di an lamɛnbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma o mana kɛ fan o fan kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ni olu bɛ an lajɛ kɔkan jamanaw kan siga t'a la bamanankan mɛnna minnu n'olu b'an lamɛn kɔkan jamanaw kan o tɛ maliden dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ o dɔw yɛrɛ ye laginɛkaw ye walima o ye burukinakaw ye walima kɔdiwarikaw yɛrɛ don nka ala y'u garijɛgɛ don bamanankan na o b'a kɛ u bɛ kunnafoni sɔrɔ anw sababuya la wa u bɛ nisɔndiya sɔrɔ an bolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen di maliden minnu bɛ Guinée équatoriale o ka ca k'an lajɛ o yɔrɔ in na siga t'a la an ka foli bɛ tungaranke kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen sɔni aw ni isa kaba bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ walawalali ale kɛnɛ kan o la bi sɔgɔmada in na fɛn bɛ tali kɛ anw ka walawalali o babu la kumasen kelen bɛ anw bolo o bɛ tali kɛ rapport la rapport sugu jumɛn ko don an y'a suganti kun jumɛn kama a bɛ tali kɛ waleya jumɛn na isa kaba ale bɛna a da don la ka ɲɛfɔli kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ye anw ka bi ma welelen o ye amidu dunbiya ye ka bɔ parti yɛlɛma kɔnɔna la a bɛna hakilinata di an ma projet de loi kan o min bɛ CNT maaw olu ka tabali kan ani amidu bɛna masala o kan kosɛbɛ fɛn bɛ tali kɛ kunnafonidilaw ka lahalaya la halisa an bɛna an da tun a la nin wagati laban in kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fanga furancɛ fanga in kɔnɔna la gɛlɛya min bɛ kunnafonidilaw kan ani Abdramani Sisoko bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ale ka se ka o kibaruya ka o jɛnsɛn fan bɛɛ lajɛlen fɛ an ka bidon faliduma o bɛ o kɛrɛfɛ taa ni ka segin kibaruyaw o bɛ sori Ibrahim Diallo bolo kunnafoni gafew olu ɲɛfɔlɔ fɔlɔ laseliw bɛ kɛ bi jɛmukan kɔnɔna la ka fara Alexi kan Alexi ko ale ma sɔn a ma sɔn lase minnu ma a bɛna tɛmɛ ni olu ye kɛnɛya kunnafoni o fana bɛ lase aw ma bi bonya ani karama kɔnɔna la Hawa Daɲogo ale ka timinandiya kɔnɔ fɛn bɛ tali kɛ don kibaru la ale bɛna lase aw ma bi Isa Kaba Sidibe ale fɛ yanni ni kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen cɛ an bɛ baaraw kɛ sisan o bɛ daminɛ ni wagati bolo dacogo ye. Sangolo ale bɛna jɛya Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fɛn min kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali marabolo fan dɔw la ni o bɛ Mali tilebiyanfan marabolo ko fɔ nɔgɔ bɛ da kaba la olu fɛ yen nɔ fɛn min bɛ tali kɛ samiyɛfɛ fiɲɛ la o bɛna ci an ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la nka fiɲɛ fanga o tɛna na bonya kosɛbɛ nka kɔrɔ marabolo kɔnɔna la bi ko tilemafɛ fiɲɛ bɛ ci olu fɛ yen nɔ o fiɲɛ fɛnɛ fanga o tɛna na bonya kosɛbɛ bi yɔrɔ janfilɛli min ni gɛlɛya bɛ don a la o bɛ daminɛ kilomɛtiri 4 ka taa bila 8 bɔɲɔnko la o bɛ kɛ an ka kɔrɔnfɛ marabolo kɔnɔ ka fara Kayi marabolo kan ani Ɲorokaw fɛ yen nɔ n'o bɔra la Mali fantaw fɛ gɛlɛya tɛna na don bi yɔrɔ janfilɛliw la san fiɲɛ ni sanji o bolodalen don bi tile kɔnɔna
la walima su in na Joyila marabolo kɔnɔ ka fara Kucala kan Sikaso Kita Ɲoro ka taa se Kayi kɛɲɛkayanfan ma ani Kulikoro. Tilega in da funteni hakɛyaw olu boloda cogo ye ninnu ye. Kayikaw fɛ yen nɔ tilega in na olu ka funteni hakɛya bɛ jɔ degere 41 na Kulikoro 42 Sikaso degere 38 fɛn bɛ tali kɛ Segukaw la olu ta bɛ jɔ degere 42 la Mopti 43 Tombouctou 45 Gao ani Kidal degere 44 Menaka 43 Taoudini 44 Buguni marabolo kɔnɔna la bi olu ka funteni hakɛya bɛ kɛ degere 39 ye. Kucala 41 Kita degere 41 Ɲoro 43 Narakaw olu ta bɛ kɛ degere 44 ye. Douanza 42 San Banyangara olu fɛnɛ ta bɛ kɛ degere 42 ye. Joyilakaw olu ta bi jɔ degere 40 na. Gourmara Rus 45 Bamako district kɔnɔna la Sankolo o bɛna jɛya samiyafɛ fiɲɛ bɛna ci min fanga bɛ se ka bonya wagati ni wagati tile kuntala ale kɔnɔna la ko bi yɔrɔjan filɛli gɛlɛya fitinin bɛ don a la sababu bɛ kɛ gɔngɔn bulon ye. A yɔrɔjan filɛli b'a daminɛ kilomɛtiri 5 ka taa bila 8 bɔɲɔnko la ko sanfiɲɛ ni sanji o bolodalen don bi tile bintɔ ka don su kɔnɔna la. Tilega in na funteni hakɛya o bɛ kɛ degere 40 ye. Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 ale tɛmɛlen ni sanga 6 ye. Tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 18 mana tɛmɛ ni sanga 53 ye. Ni wagati boloda cogo ye bi sɔgɔmada in na ka di maliden kelen kelenna ma ko ala k'a bi alamisa tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ taa ɲɛfɛ ni kibaruyaw ye halisa don kibaru ale bɛna dayɛlɛ. Kibaruya min mana kɛ Mali kun kan Mali kɔnɔ kɛ fɔliya dɔw ye ka tɛmɛ ni ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsin bɛ Mali ani jamana wɛrɛ koɲɛw ma ni o ye Abdoulaye Diop ye. Ale kɔni ka kumasen dɔ la ka tɛmɛ ni VOA ka kuma bara ye a yira k'a fɔ ko nin pankuru min kan ka na Mali kɔnɔna na yan ko États-Unis ale kɔni kɛmɛ k'i tɛgɛ da a papier dɔw kan n'an b'a fɔ minnu ma licence d'exportation k'a sababu kɛ ko a fɔra k'a fɔ ko Mali finitigilakaw kɔni bɛ denmisɛnninw don fini na walima k'a fɔ u dɛmɛɲɔgɔn dɔw ni an b'a fɔ min ma groupe d'autodéfense ko olu bɛ denmisɛnnakaw don u kɛrɛfɛlaw la walima ka taa se banbagaciw olu bɛ denmisɛnnakaw tali min kɛ ka fara u kan. A waati kɔnɔna na Mali jamana ɲɛmaw olu kɔni kun ye hakili sigima dɔw fɔ k'a yira k'a fɔ ko Mali fini t'a la ko denmisɛnnaka ti don a la wa ko Mali ti denmisɛnnakaw sen don a ka fini baaraw okumu kɔnɔna na. Jamana ɲɛmaw yɛrɛ kun y'a yira k'a fɔ ko sariya sɛbɛn dɔ baaraw bɛ sen na n'an b'a fɔ min ma révision du code de procédure pénale la min bɛna kɛ sababu ye ka denmisɛnnakaw sen donni kɛlɛ la k'o baara kɛlɛ. Ani fɛnɛ u b'a fɛ ka MINUSMA ka baara gɛlɛya u bolo kosɛbɛ. Ni kumakan ninnu bɔra MINUSMA ka représentant spécial yɔrɔ bingani wale in kɛra ka ɲɛsin MINUSMA mɔgɔ dɔw ma ni o ye convoi logistique maaw ye Kidal dugu kɛrɛfɛ arabado juin kalo tile fɔlɔ san 2022 maa 4 de jogina sababe ka furakɛ kelen ni tora la. MINUSMA ka représentant spécial ka fɔla kow mana gɛlɛya togo o togo o t'a to k'olu bɛ bɔ u kumakan kan ni o ye ka Mali dɛmɛ bɛn ani lakana bɛ se ka segin cogo min na jamana kɔnɔ. Hakilinajigi la ni bingani wale in siɲɛ 5nan de ye nin ye Kidal dugu kɔnɔna la dɔgɔkun kelen kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ MINUSMA mɔgɔw ka baara gɛlɛyalen don u bolo kosɛbɛ o yɔrɔ kɔfɔli ninnu na. nin kun ye Marietou Makalu ye an ŋɔŋɔ Aminata Bacho Kone nka Marietou Makalu de don. An bɛ taa halisa kunnafoni nasira wɛrɛw fan fɛ an b'a dɔn k'a fɔ dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen na kuma min tora sen na o ye k'a fɔ maa dɔw ni olu bɛ ka bɔ Douanza yanfan fɛ Douanza ka tɛ k'u kunda Gao kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sévaré k'u kunda Gao kan olu kɔni min ye gɛlɛyaw sɔrɔ sira la gɛlɛya ninnu warala dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka jateminɛw y'a yira k'a fɔ maa minnu ni olu yɛrɛ ye ni gɛlɛyaw sɔrɔ olu ma sɔn cogoya si la k'a fɔ ko finitigilakaw ka olu danda ka taa n'u ye u ta yɔrɔ la o kɛra gɛlɛyaw ye o sababu y'a yɛrɛ la halisa u ma se ka taa u ta yɔrɔ la. Musa Traoré ale ye an ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen Moti mara la a bɛna ɲɛfɔli kɛ. Ka bɛn ni kunnafoni sɔrɔ sira caman ye kulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko soutien à l'islam et aux musulmans lié à Al-Qaïda au Maghreb islamique ni o ɲɛmɔgɔ bɛ Amadu Kufa bolo ko olu de kɛlen don ka banbagaciya wale tigɛ ka Sévaré ni Gao sira tigɛ Boni yanfan fɛ Douanza marabolo kɔnɔ kariba caman de bɛ yen nɔ ani mobili belebeleba caman minnu tun bɛ boli nin siraba kofɔlen in kan ni o ye Gao sira ye olu jagoya dagalen don nin wagati in na Douanza ka na bila n bɛ wagati min na fo sisan k'a to mara kɛbagaw kɛlen don ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati walasa ka dɔ bɔ taamadenw ka degun na ani mobili
mobili tugu ka deguna nga ame wakati mine ko mi sisan jija mun kelen no ka beni wuli ka jow ye olu ma sira sɔrɔ fɔlɔ ka to la yini kun kɛra ka fɔ sɔrɔ su bɛna na kɛ lakanabagaw ye ka bila mobili ninnu ɲɛfɛ nga hakilinanta in ma kɛ taamaden dɔw ni chauffeur dɔw sago ye dɔw kun y'a ŋaniya k'u bɛ wuli ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ ni banbagaciya wale tigilamɔgɔ ninnu ye ani dɔw fana kun kɛlen no ka fɛɛrɛw boloda ka mobili fitinin wɛrɛw ta k'u bɛ taa olu kɔnɔ gawo nga o mobili ninnu bɛɛ lajɛlen na seginna sɔrɔ su fɛ cogo o cogo hakili jagabɔ kɔni ale bɛ sen na k'a to kumaɲɔgɔnya fana kɛlen no baarakɛminɛn ye min bɛna to fɛɛrɛ telima ani fɛɛrɛ jɔnjɔn ka se ka sɔrɔ ka bɛn ni nin gɛlɛya in ye min ye tile damadɔ n'o cɛ fɔ kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ maa minnu ni olu ye Médecins Sans Frontières o ka cakɛlaw ye ni bolo kun dara olu kan o kɔni kana bila la tarata tɛmɛnen ni o kɛra koro yɛrɛ mara kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ni maa ninnu yɛrɛ u labilali a sababu ɲuman kɛra sigidala ɲɛmɔgɔw ye ni olu bɛ wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la diinɛ ɲɛmɔgɔw olu caman y'u da don kuma la nka maa ninnu mobili min ni u minɛna ni o ye bolo ma se ka da o mobili kɔni kan nka u yɛrɛ labilala Umar Koyita bɛ segin ngana kana ɲɛfɔli k'an ye ka tɛmɛ ni an baarakɛɲɔgɔn studio tamani mɔgɔw ka kuma ye o y'a yira k'a fɔ maa 2 min kun tora maa 8 minnu kun minɛna alamisadon mɛ kalo tile 19 san 2022 omo ni a yɛrɛ bɛ bondo komini mara la koro cercle kɔnɔna na ko olu kɔni bilala tarata tɛmɛnen in na Dawuda Togo ani Yusuf Ɲangali n'u bɛɛ lajɛlen kɔni ye Médecins Sans Frontières baarakɛlaw ye olu kɔni bilala ka tɛmɛ ni sigikafɔ ani bɛnkan dɔw ye maa banbagaciw ani nin yɔrɔ tigilama dɔw fɛ ka tɛmɛ ni kunnafoniya minnu sɔrɔla halisa u y'a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu ka bolimafɛn sen 4 minnu kɔni kun bɛ yen nɔ ko olu tora u minɛbaw fanfɛla la nin waati in na fɔlɔ a bɛ yira k'a fɔ ni ka maaw ta n'an b'a fɔ minnu ma prise d'otage ko o kɔni ka can kosɛbɛ an ka jamana camancɛ bolo la nin waati laban ninnu na o hukumu kɔnɔna na sa a yirala k'a fɔ ko maa caman nin waati in kɔni na olu minɛnen don maa dɔw bolo maa minnu bɛ se ka yira k'a fɔ ko banbagaciw don akila jiginna novembre kalo tɛmɛnen na kar 3 minnu kun kundalen don bankasi kan a bɛ jira k'a fɔ ko olu kɔnɔmɔgɔw kɔni taara o kar ninnu yɛrɛ o ogoyara transport ani ka taa se air bankasi ma a waati kɔnɔna na a yirala k'a fɔ muso ani denmisɛnnaka minnu kun bɛ nin kari ninnu kɔnɔna na ko olu lala nka maa caman kɔni bɛ ni maa banbagaci ninnu bolo n'u kɛmɛ k'u bila yɔrɔw la maa ti yɔrɔ minnu dɔn ni maa minnu yɛrɛ taara ni u bɛ ni maa banbagaci ninnu bolo a yirala k'a fɔ ko a maa caman ko olu bɛ bɔ bankasi komini yɛrɛ kɔnɔna na ani ka taa se kɛrɛfɛ dugu minnu ma minnu kɔni ma sɔn k'u ka kow bila maa banbagaciw bolo sigikafɔ ani laɲini caman kɛra walasa ni maa ninnu bɛ se ka bila cogo min na nka olu kɔni ma nɔbɔ wa ni maa ninnu bɛ banbagaciw bolo halisa min ye gɛlɛya ye RPM kɔnɔna la Rassemblement pour le Mali n'ale jamanakuntigi kɔrɔ Alamaɲi la Ibrahim Bokar Keita ale ka tɔn ye gɛlɛya tɔ a warala an kɔ tuguni ka sɔrɔ kɛ kiiri damadɔnin kɛra ko in na nka kunu kiiri ye jaabi wɛrɛ bɔ jaabi min ni a yirala ka fɔ min ye Dr Bukari Tereta ni ale yɛrɛ tɔn in maa ɲɛmaa ye bibi na k'ale taara ka taa biro sigi min kɛ kuru y'a yira k'a fɔ ko o biro sigi k'o tɛ sariyaw kɔnɔ ni yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ o damakasi sɛbɛn donna jɛkulu dɔ de fɛ jɛkulu min n'a bɛ wele ko collectif pour la défense des statuts et règlements intérieurs di RPM olu de damakasi sɛbɛn don jo dir'u ma baara in na jo dilen kɔ u ma anw ka cidenw kɛrɛnkɛrɛnnenw an y'olu bila ka taa fan fila bɛɛ ɲininka walasa ka faamuyali sɔrɔ ko in na Lolomadi Bate tiɲɛ mun bɔra commune de tribunal kɔnɔna na a tiɲɛ n'a ma taa collectif pour la défense des statuts et règlements intérieurs du RPM mɔgɔw jimi sira fɛ dɔgɔkun damadama kɔfɛ arabadon in na juin kalo tile fɔlɔ san 2022 Bamako cour d'appel a bɔra ka tiɲɛ wɛrɛ bila sen kan an sera cour d'appel la bi cour d'appel ye an ka jo d'a ma a ye comité central o ye décision fɛn fɛn ta a y'a bɛɛ annulé a y'a bɛɛ bɔ yen comme recommandation a y'a bɔ yen a tilala k'a yira tuguni ko an bɛ bureau politique national min ye RPM bureau politique national ye ko a ka mandat banna donc bi décision ta cour d'appel ka décision Tereta ta an ka candidat ye u y'a fɔ ko candidat min de don comité central la o bɔra yen parti fana président ya o fana jɔra a kiiri yɛrɛma kiiri mun n'a nimero ye 86 ye mun kɛra marisi kalo tile 2 san 2022 commune de tribunal kɔnɔna na Dr Bokar Tereta ka mɔgɔw olu y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ taa ni nin kiiri ye cour suprême na sariya y'a ka baara de kɛ donc an dalen don an ka jamana sariya la mais sariya kelen y'a yira tugun k'a fɔ nin niveau in na ni n'i sago sɔrɔ i bɛ se ka taa niveau wɛrɛ la o de ye cour suprême ye an ka avocat y'o labɛn ka ban donc u ye pourvoi kɛ en cassation donc o pourvoi ye don nataw la an b'a a jigi k'a fɔ jaabiw bɛ se ka di minnu b'a yira k'a fɔ baaraw kɛra o kɛcogo la
a mana taa o ta fɛ sira o sira fɛ anw ka jamana sariya an dalen don a la wa an ye républicain ninnu ni sariya ye mun fɔ an bɛ cogo de la mais an bɛ tila k'an ka tɔndenw fana k'u hakili sigi k'a fɔ nin jaabi ninnu t'a yira k'a fɔ parti yɛrɛ k'a ka baara jɔra parti ka baaraw bɛɛ bɛ continuer. a kɛra cogo cogo ni kiiribulon min dayɛlɛlen filɛ nin ye Ibrahim Boubacar Keita ka parti kɔnɔna na halisa a kiiri dɔnni tiɲɛ ka jan. an bɛ foli di RPM tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma ka hakililajigin ka fɔ ko in gɛlɛya yɛrɛ ye ka fɔ min ye Bukari Tireta ale n'a ka jɛkululadenw olu kɔni olu ma dan kɔngɛrɛ kelen ma olu y'a yira ka fɔ ko Bukari Tireta ko o ye olu ka cɛbɔ ye kalataw la kalata minnu ni olu yɛrɛ ma dɔgɔda fɔlɔ minnu ye tɔnden tɔw ye olu ko ko a ko ye dantɛmɛ o de nana ni gɛlɛya ye nin tɔn fila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'o y'a sɔrɔ u ye tɔnba kelen mɔgɔw ye nka gɛlɛya kɔni tɔ warala ka taa fɛ a fɔlen min filɛ nin ye ka fɔ k'a ko bɛ taa Cour suprême ɲɛkɔrɔ o bɛna gɛlɛya tɔ wara ni dun ye RPM ta ka jateminɛ an bɛ don min na komi bi ni fɛn wɛrɛ ma kɛ foyi foyi RPM ye tɔn na belebele ye wa kalata laban minnu kɛra ale jɔyɔrɔ de tun ka bon ni bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ o la a bɛ ɲini tɔndenw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ hakili o ka bila dusu ɲɛ walasa baara ninnu u ka ɲa jamana tɔn kana to farafarali la o fana bɛ politiki baara gɛlɛya kosɛbɛ Fanta Tumota nin ye kunnafoni kunfɔlɔw ye minnu sera ka koso kasa ka fara ɲɔgɔn kan k'olu di lamɛnbagaw ma ladiriya kɔnɔna la. yɛrɛ ci kɛcogo ɲuman o ni foli ka kan kosɛbɛ Isa Kaba k'i fo foli jara ni sanga kelen kɔnɔna la an bɛ an sɛnsɛn ka taga Sori fan fɛ bi sɔgɔmada in na tan ni ka segin bɛ hukumu min kɔnɔna la Sori ka se ka a da don la hali ni o y'a sɔrɔ la kunun wulada fɛ Ala kɔni a ka nɛɛma jigi Bamakɔ fan bɛɛ lajɛlen na sanba nana o kɛra sababu yɛrɛ gɛlɛya donna dɔw ka sirako la anw fanfɛla kɔni san nana yɛrɛ de mais de fan dɔw bɛ yen olu ma bonya kosɛbɛ minnu kalitigɛ ma don a la an b'a ɲini a fɛ a ka wula in na tuguni a ka caman b'a bila ka na baara jigin heure ni yɛrɛ mɔgɔw jiginnen dɔrɔn i b'a fɔ ko kunun t'a ɲɔgɔn ka san bila ka na a ka di o de la météo ko ten ko sanko bolo dalen no bi wulada in na o heure kelen ko fɔlen fana na an bɛ Ala wele a ka kɛ o kɛcogo la Sira Kamara ale anw ka bi nɛgɛ kɛrɛfɛtigi i b'a lajɛ ni Sori labɛnna